Bisimila hôtel Lafia la Nico hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafia référence do. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ bangamara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ bagamara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka ko to mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do
o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunuya Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ o kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu kana ni car kura caman ye
kare minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kare jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kare Somatra ne ka kare Somatra anw ka kare o hukumu kɔnɔna na kare ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma Keɲeba, Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa kiliyanw aw bɛ alamisa desamuru kalo tile 4 sanba 2025 k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn jani sugandili la yaasa ka se k'aw ka kunnafoniw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ min ye tajiko ye aranw ye jɔli daminɛ kokura bamakɔ kɔnɔna na sɔrɔ yɔrɔ caman na min ye aranjanbaw jɔra fo ka taa se dugujɛda in ma halisa maaw bɛ ka taji ɲini gasoil ani esansi bamakɔ kɔnɔna na a ko daminɛna kokura ye tuguni o mana tɛmɛ ka bɔ yen Sikaso musow bɔra ka waleɲuman dɔn kɛ wolomasiri tabaw ye musow taamana ka bɔ mairie la n'o ye Sikaso mairie ka taa gouvernorat la bonyamasego ani donbolo u y'olu kɛ min ye kitakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya koko fatakaw fɛ yen kamalen dɔ kɔni ko a y'a yɛrɛ fa kun min na o ma se ka dɔn kunungo conseil des ministres la douane ɲɛmaa kura o tɔgɔ fɔra min ye Sheikh Hamala ye ale de sugandira ka bila douane ɲɛmaaya la nin waati in na maa min don an na dɔ fɔ a fana kan seko ni dɔnko biennale labɛnw bɛɛ lajɛlen sigira bɔlɔ kelen kan sisan baara tɔ tora fɛn minnu ye sa o kalifalen don yɛrɛ Tɔnbukutukaw yɛrɛ la u ka se k'u ka baaraw kɛ min ye kɔkan kibaruyaw la sa États-Unis ale bɛ fɛɛrɛ ɲini na hali bi yaasa basigi bɛ se ka na cogo min na Ukraine ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ o lajɛ minnu kɛra kunungo ɛri 5 ɲɔgɔn ye kɔfɛ min sɔrɔl'o la an na o d'aw tulo kan nin y'an ka kuma la kumabaw ye bi sɔgɔmada in na aw bisimila Jani ale sanfɛ. Nin waati laban in na an ye kibaruyaw sɔrɔ k'a fɔ min ye camion citerne kɔni min donna Bamakɔ ni tile fila laban in na a bɛ taa se 300 ma nka ka kɔn o ɲɛ kunungo kabi Lazara waati maa caman y'an wele k'a fɔ an ɲɛna ko aran bɛ ka jɔli daminɛ Bamakɔ kɔnɔna na surɔ an yɛrɛ ye munumunu salo kɛ k'a daminɛ Senu sira la ka na se min ye Tour d'Afrique la aranw k'u jɔlen don yɔrɔ caman na station minnu kɔni tun bɛ ka se ka feereli kɛ sɔgɔmada in na tuguni aranjɔ daminɛna sabula baara min bɛ yen n'a kalifara maa minnu na olu ka baaraw a na kɛ olu bɛɛ lajɛlen ma kɛ ka se u secogow la Falaye an bɛ min fɔ jamana ɲɛmaaw ye Mali taji ni anw tɛ jamana si tɛ an lamini na bi min ka taji tolen don juraw bolo wa n'an ka taji ko tora ninnu bolo a tɛ ɲɛnabɔ bi wa a tɛ ɲɛnabɔ sini jamana de kan ka sisan k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ko in kɔnɔna na an hakili la an ye misali caman di an ye an hakilinaw di fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sigi sen kan kunungo Falaye Bugunikaw tun ɲini ka na sira sɔrɔ ka na Bamakɔ citerne bolo o citerne bɛ don Bamakɔ Bamakɔkaw bɛ mun ta aran jɔ o su kelen k'u bɛ ka taji ɲini o tuma mun de bɛ yen fo ɲininkali ka kɛ mun de bɛ yen wa k'a daminɛ ntɛnɛn na ka na se fo kunungo ma gasoil tun tɛ yen station caman datugulen kun don baara bɛ ka kɛ cogo di o waati kelen an ɲɛ b'a la dɔw olu bɛ ka n t'a dɔn b'a fɔ cogo di olu bɛ ka taji cɛ ka taa n'a ye fan wɛrɛw fɛ Falaye bi b'a dɔn ko chinois bɛ taji san 300 400 litiri la fo o fana ka jateminɛ maa minnu b'o feere olu ma o la munna taji tɛ ka sɔrɔ station kɔnɔna na bi gouvernement ka yamaruya talen kɔfɛ a bɛ douane de la wa a bɛ opérateur de la wa a bɛ jɔnni ka yɔrɔ la Falaye an kɔni bɛ min fɔ jamanakuntigi ye nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye
u bɔra ka sɛgɛsɛgɛli min kɛ sisan sanuko la u k'a ɲɔgɔnna na essence ko in na ani pétrole ko ni gasoil ko la fala ye u bɛna bɔ ko kalama u sigilen tɛ ni min ye wa a ka jugu ka tɛmɛ sanuko ta ka siɲɛ 100 fala ye i b'a kalama ko jura dɔw bɛ taa taji ta ka na n'a ye fala ye hali u yɛrɛ ka station u t'a bila o kɔnɔ ma u t'a feere sanufeerelaw ma sanubɔlaw ma halisa olu bɛ k'o kɛ an dun bɛ ka tɛgɛrɛ f'u bɛɛ kunna k'u bɛ ka baara kɛ ka ɲɛ u yɛrɛ tɔgɔla station u y'olu jɛ a la yan Bamakɔ yan ka taa feere an b'a fɔ minnu ma ko multinational fala ye olu ta ka jugu a tɔ bɛɛ lajɛlen ye Shell Ola Oryx olu yɛrɛ tɛ ka taji sɔrɔ sabula taji u tun bɛ taji di olu ma sɔngɔ min na ani sɔngɔ min bɛ pɔnpu tɔw la bi a bɛɛ kɛra kelen wa u tɛ fɛ k'a feere olu ma olu tun b'a minɛ u bolo de k'a feere kalo 1 kalo 2 ka tila k'u ka sara d'u ma nka sisan ko f'olu ka wari jɛ de d'u ma an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ a ka don tajiko in kɔnɔ fala ye u k'a sɛgɛsɛgɛ u ye min kɛ sanu na sisan walayi fala ye ni u ye tajiko sigi sen kelen kan 20 tɛ minɛ mɔgɔw la walayi u mago tɛ se mɔgɔ si ka 20 ma fɛn min bɛ tajiko in kɔnɔ a ka bon hakili ma e ma bɛɛ donnen a la ni station tini ka na an gɛn ka bɔ an sisow kɔnɔ o bɛɛ la an tɛ ka taji sɔrɔ o maa bɛ taa min surasiw bɛ ni sɛgɛnba in kɛ ka taa minɛnw ta ka na n'a ye ka risiki ta ka degun bɛɛ kun ka na n'o taji ye Bamakɔ yan o tɛ ye dɔgɔkun kelen de tɛ yan a ma fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen alamisa a dɔgɔkun tɛ bi de yan ko a bɛ nɔgɔya a seginna ka na cogo di mun na mun nana n'a ye an ye fɛn dɔ fɔ yan fala ye maaw b'anw filɛ kɔnɔsu tɔmɔkan fɔla ye lakɔlɔsili a b'a fɔ ma nanzarakan na suivi o de tɛ anw fɛ yen tile 2 in filara dɔrɔn bon est-ce que c'est la peine an ka continuer ka nin fɛn ninnu kɛ bon vraiment taji bɛ fan bɛɛ fɛ non wa n bɛ fɛn dɔ fana f'i ɲɛna Shell Total Oryx Ola fala ye n'i donna yen fana i bɛ bɔ ko kalama min ka jugu ni tɔ bɛɛ lajɛlen ye a b'an ɲɛna ko mɔgɔ wɛrɛ de bɛ baara la yan maliyɛnw de bɛ baara la yen koyi étrangers tɛ yen dɛ minnu b'a kɔnɔ maliyɛnw de don mais min bɛ ka da u kan yen bi i b'a kalama fala ye ko e ni e Total gérant ye sisan a bɛ komi n'a sɔrɔ taji bɛ ta ka d'e ma e k'a feere de ka tila ka contrat kɛ société ɲɛmɔgɔ yan wa a tilancɛ bɛɛ lajɛlen ka bi a tilancɛ bɛɛ lajɛlen ka so dalen don juru de kɔkɔrɔ a gérant bɛɛ olu bɛ b'o la cogo di taji min kan ka bɔ pistolet fɛ a tɛ jate dɛ u bɛna n'a ye ka n'a jigin ka tila ka degun min mana majɛ min mana yala ka tila k'o ta olu gérant kelen kun tuguni fala ye u kumana fo ka sɛgɛn n'o tɛ maa caman kun ɲɛna ko aranjɔ in kɔni ko nin kɔni ko nin y'a bannen nka an bɛ wulikajɔkɛlaw fɔlɔ an b'u fo motikaw ye citerne 60 sɔrɔ kunun hakilila yan'o cɛ san ye dɔ sɔrɔ Blan ninnu ni Kucala olu bɛɛ lajɛlen y'u taw sɔrɔ fala ye o bɛ se ka sinsin cogo di ni Bamakɔ yɛrɛ n'a ɲɛnabɔlen tɛ yan fɔlɔ minisiriw tɛ taa u ka taa ko ɲɛɲini u ka kuma maaw fɛ min bɛ yen u k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna parce que nin ko in fanga ye sariya min ta fala ye a daman d'u la dɛ a daman d'a maa si la i ɲɛ bɛ mɔgɔ mɔgɔ la tajiko la a daman d'a si la wa u t'a fɛ a ka ɲɛnabɔ fana a peresa ɲagaminen de ka d'u ye décembre kalo tile 3 o la m'a ɲini président fɛ a ye étude min bɔra sisan ka étude min kɛ ko mine n'o y'an ka dugujukɔrɔ nafaw ye fala ye a k'o ɲɔgɔnna sigi sen kan i b'a dɔn min nana ni taji dili ye juraw ma Mali Burkina guerre de senfɛ Musa ye papier ta k'a dayɛlɛ u ka don a la kabi o don fo bi fala ye a ma segin a nɔkɔrɔ la tuguni Burkinakaw fɛ yen Burkina yɛrɛ de b'a ka tajiko ɲɛnabɔ Niger bɛ ten an lamini jamana bɛɛ bɛ ten Mali de ta bɛ mɔgɔw bolo a ka d'u ye cogo min u b'a kɛ ten i ma bɛɛ kɛlen opérateur ye station bɛ fan bɛɛ hali station kan ka sigi sariya min kɔnɔ o t'a la sariya fɛn fɛn bɛ yen ko nin kɛnɛ in man ka k'a ye station fila man ka gun ɲɔgɔn na n'u taara station yɛrɛ gun kaburu dɔw la fala o t'a bannen yan a tɔ tora sa u k'a sigi sangaso de sanfɛ sa o i b'a kalama ko k'a daminɛ Kwame Nkrumah la i b'a fɔ o ma Kwame Nkrumah monument ka taa bila fo Lafiyabugu sira fan dɔ in na n'a bɛ fɔ o ma ko avenue Mali station man ka sigi a kan
Alpha be bibliothèque nationale jɔ tuma min fala ye don nana ka na station guwa la Alpha ko k'a tɛ sigi k'u ka yɔrɔ wɛrɛ ɲini o de talen filɛ di ne cɛ ma station fɛn kɛrɛfɛla la yɔrɔ in tɔgɔ ye di place kan kɛrɛfɛ u y'a commencé d'a ma yen de mais bi e k'a lajɛ kɛ station gunnen don ɲɔgɔn na o dun tɛ station sariya yɛrɛ la yɛrɛ an bɛ nin fɔ parce que an y'a ye k'a fɔ kunun k'a daminɛ lazara la kabini mɔgɔ kelen kelenw bɛ k'an wele an bɛ k'a fɔ ko non ko peut-être ko gasoil ko don fo an yɛrɛ bɔra ka taa ɲɛ d'a ka fala ye an taara ɲɛ d'a kan hakili hali sɔgɔmada in na aran jɔlen don yɔrɔ dɔw la feere yɛrɛ fana tɛ se ka kɛ an kɔni ye min ye o ye an b'a fɔ bugunikaw olu fana ye wele bila an ma fala ye k'olu ka sira yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛlen don citernunw fɛ citernunw tonnen don olu ka sira bɛɛ lajɛlen kan tɛmɛcogo a gɛlɛyalen don u bolo nka ɲɛmaaw bɛ baara la pour que ka se ka taji ninnu k'u lana u ka se ka don Bamako ale kɔnɔna na cogo min na fala ye kunungo conseil des ministres la u ye douane ɲɛmaa kura u y'ale sugandi fala ye maa min don an ye min mɛn a kan bɛɛ ko a bɛ baara kɛ waleya min kɛlen filɛ nin fala ye dɔw ka naw bɔnna han n k'an kun dara turabudalaw fɛ yen ka ban an ka cɛbɔ ma k'a ye sisan sa an bɛ dugawu kɛ u ko maa min kɔni nalen filɛ a tɛ kurutu la nka ni dɔ fana ka bama sa dɔ ka natija fala ye a kɛra cogo cogo dɔw b'u ta sɔrɔ ko sugu bɛɛ la o ne m'a fɛ yan n ko wari ka di maa min foyi maloya t'o tigi la koyi nka min ka ɲi n'a ma ɲɛ ko ni cɛ in nana fala ye vérificateur fana ka taa lajɛ dɛ san 10 tɛmɛnen na baara jumɛn kɛra douane kɔnɔna na dɛ ni ɲɛmɔgɔ bɛ se k'o fana kɛ o bɛ ɲɛ kosɛbɛ san 10 tɛmɛnen na douane tun bɛ cogo di o fana ka sɛgɛsɛgɛ hakili o bɛ faamuya min ye colonel Cheikhna Hamala Jalo ye ale de sugandira ka douane ɲɛmaaya d'ale ma ɲɛmaaw fɛ général Asimi o ka yamaruya kɔnɔna na min ye ministre min bɛ sɔrɔ ko kunna o ka fɔw la a yirala sa k'a fɔ min ye maa kofɔlen ye fala ye ko a ye yɔrɔ caman de kɛ Mali jamana kɔnɔna na Segu douane a y'o kɛ ka Sikaso kɛ ka Moti kɛ min ye yɔrɔ o yɔrɔ a sen jɔra ye kɔni bɛɛ y'a dɔn ni min ye o ye baara ni tilennenya ni laadiriya ye yuruku ni kurutu man di a ye aw bɛnna min kan aw ka bɔ a sira fɛ wa ɲɛmaa fana k'o tilennen don misali don baara kɛcogo ɲuman olu hukumu kɔnɔna na ni ani maaw bɛnna k'a ka fɛn fɔlɔ ye fala i ɲɔgɔn na don han ɛri a ye ɲɛmaa tɛmɛsira ɲuman ye ɛri ye o anw fɛ yan 9h an bɛ bɔ an ka so 9h k'an ka tila ka taa 9h kunbɛn o réunion kɛyɔrɔ la tuguni o fila bɛ ɲɛ yan circulation tɛ e ta ye o donc maa min nana fala ye an b'a fo k'a bisimila a n'an bɛ kun fala ye ni kunu ma to maa min kɔnɔ bi tɛ to i kɔnɔ an bɛ Sanogo Konate an b'a fo fala ye hɔrɔnya ko tan de a n'an jɛra a ye danaya d'an kan an n'a ye baara kɛ an y'a bilasira a y'an lamɛn fɛn dɔw bɛ yen a b'o ɲɛfɔ an ye a bɛ kɔn ka kuma dɔw fɔ an ye bi y'a fɔ dɔ ye fala ye an n'a jɛra an n'a ye baara kɛ wa an ye fɛn caman fɔ a ye bi min na a bɛ ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la an b'a ka wale ɲuman dɔn a ye faso y'a dɔn a ye min ye jamanakuntigi o ye jɔnjɔn d'a ma fala ye k'a fo k'a wale ɲuman dɔn a sera ka baaraba min kɛ douane kɔnɔna na jamana sɔrɔ ko ta na sira la o b'a dogo maa la ka kɛ faso fɛ ka faso kanu ka douane yɛrɛ sigi a sen sabara kɔnɔna na ka douane yɛrɛ sigi a nafasɔrɔ sira kɔnɔna na ka ɲɛ ɲɛmaa tɛmɛnenw kɔfɛ k'olu ka nɔw minɛ k'olu sinsin fala ye min ye Amadu ye a y'o kɛ musaka ko ta na sira fɛ n'o o ye ka musaka sɔrɔ k'a di jamana ma fala ye a ye belebele k'o la sabula an kun famana waati minnu walima minnu ma a taara f'o la miliyari 80 o dɔw sɔrɔla wagati dɔw la o fisara kosɛbɛ jamana yɛrɛ musaka ma bi ye a fo don ye sabula a bɛna taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la k'a Konate Tusugulakaw ka dan kelen don Kɔlɔnjɛba mara la an b'a fana fo fala ye bɛɛ ye dan y'i se de ye waati min kun dira a ma o de tun ye nin ye ale kɔni bɛ taa a sɛgɛnnafiɲɛ bɔ sisan a lafiyalen don o don an b'i senkɔrɔma cɛ an b'i kɛ tan an b'i don tan an b'i bɔ tan aw ma k'a ye ale kɔni y'a ta kɛ ka ban an bɛ dugawu kɛ ɲɛmaa min nana Amadu y'a bila yɔrɔ min ɲuman sira fɛ a k'a ta ye a ka baara kɛ ka ɲɛ n b'a dɔn a bɛ maa caman ɲɛna ko Amadu taara so ka bɔ a fala ye ayi dɛ ni décembre kalo in ma ban anw tɛ taa so
ale de ka signature bɛ fo le 31 décembre sariya ko ten dɛ olu ta nommé ni nommé na anw na min bɛ se ka taa an cɛw dala sisan ka Amadu ka dala labila nka mais Amadu de bɛ yen fo le 31 sariya ko ten fana donc n'Ala sɔnna ma ni passation bɛ kɛ don min an n'o fana fɔ mɔgɔw ɲɛna Konate an b'a fo sabula ni mɔgɔ dar'i la ni fana dara la n'aw jɛra ka baara kɛ n'a ɲɛna a wale ɲuman don a ye fala ye k'an b'a fo ko a Konate n'an bɔra an bɛ taa sariyatigiw ka sira fɛ fala ye code pénal n'o ye nominali sariya kura ye a n'a lawaleyali sɛbɛn n'o ye code de procédure pénale ye ka se ka o ɲɛfɔ kiiritigɛlaw ye o tun bɛ baabu dɔ camancɛ la kununko Bamako min ye wolomasiri tabaw ka kiiritigɛ soba ale kɔnɔna fala ye baara in dɛmɛjɛkulu o ye PNUD ye diɲɛsɛrɛgi naani ka jɛkulu min ɲɛsinnen don yiriwaliko ma ale ka projet dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma sa ko promesse olu de kɛlen don ka nin baara in sigi sen kan yaasa sa maa maa bɛ yen k'o ye sariyatigɛla ye k'o ye brigade maa ye k'o ye procureur ye fala ye code pénal ni code de procédure pénale ka se k'a ɲɛfɔ u ɲɛna ka ɲɛ u k'a faamu kɛnɛ in sigikun ye o ye colonel major Boubacar Mayiga na ale ye justice militaire ɲɛmaa ye fala ye a ko nin kɔni bɛ finitigilakaw ka bɛn de ko fɔ hakilina kelen min ye ka fɛɛrɛ kelen sɔrɔ sa nominali sɛbɛn olu sigila an ka jamana kɔnɔ ka se k'u jeniyɔrɔ fi jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la magistrats ale ni minnu ye n'olu ye civils ye ka taa se militaires ma fala ye u fɛn fɛn bɛ nominali baara kɛ u ka se ka ɲɔgɔn faamuya Olivier Tupsula ni ale ye promesse di a ɲɛmaa ye PNUD tɔgɔ la ale ye sinsin min ka fɛɛrɛ min dabali minnu sigilen filɛ nin ye yɛlɛmali minnu b'an ka sariya suma code pénal kura in kɔnɔ a n'a procédure fala ye an k'a lajɛ a ka sanga diɲɛ ta ma yaasa diɲɛ kɔnɔna na baaraba minnu bɛ kɛ o nominaliw ka se ka teliya ministre Mamadou Kasoge n'ale ye sariya ministre ye fala ye ale ye ɲɛfɔli kɛ sɛbɛn in yɛrɛ nafa la kuntilenna min y'a to n'a nana sigi sen kan jamana ɲɛmaaw ye laɲini min kɛ ni o nana wolo nin na k'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin sɛbɛn in ye nafaba de bɛ a la a jɔyɔrɔ ka bon jo sariya lafasali baara olu bɛ a kɔnɔ min ye sɛbɛn in yɛrɛ lakurakurali a n'a nɔgɔn sɛbɛnnin lakurakurali o y'a to sa waleyaba minnu bɛ yen bi n'o ye bingaliw ye n'o ye cybercriminalités ye ka taa se bamajawale ni jugujugu ni yuruguyurugu ma fala ye o kɛlɛminɛn min tun t'an bolo k'olu sinsin sɛbɛnkura in kɔnɔna na ko yaasa nominali ka se ka nɔgɔya minisiri ko maa minnu nana kɛnɛ in kan a b'a ɲini u fɛ u ka kɛ maa mafalenw ye min ye hakilinaw ye o k'olu falen ɲɔgɔn na u k'u ka dɔntaw fana falen sɛbɛn in yɛrɛ bɛ se ka kɛ ka baara kɛ ka ɲɛ cogo min na ka malidenw nafa o k'o fana kɛ wa min ye majɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka latilen cogo min na k'olu fana fɔ ɲɔgɔn ye minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko gouvernement kɔni y'a ɲini min ye sariya sun lakurakurali ka bila sen kelen kan nin bɛ tali kɛ o hukumu kɔnɔna na a n'a yɛlɛmalibaw dɛmɛjɛkulu Mamadou Kasogo y'olu fo u ka wulikajɔ a n'u ka cɛsiri la ka se ka nin baara in kɛ nin waati in na n'an bɔra sariya gun kɔnɔna na fala ye an bɛ taa Sikaso musow bɔra kununko i ko Balanŋɔɲɛ i ko Dafani min ye musow ni denmisɛnw ye ka wulikajɔ kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ Sikasokaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ye fala ye waati laban in na u ye baara min kɛ maa maa bɛ k'a tɔnɔ sɔrɔ bi olu ye Sikaso musow ye nakɔta musow dɔgɔjɔ musow ɲɔfeere musow kabafeere musow pommet feere musow fala ye olu de bɛ dɔgɔw jɔ olu de bɛ taa dɔgɔw kɛnɛ kan u ko bi n'a y'i jaabi kolonkolon Sikaso fa bɛɛ lajɛlen fɛ ala ni wolomasiri tabaw ka wulikajɔ laban ninnu sababu olu yɛrɛ kun jɔrɔla sa u ka jagokun kɔnɔ taa ka dun ka ban pewu nka u y'a ye k'a fɔ nin waati laban in na wa kabi armée wulila k'i jɔ a sen kan fala ye olu lafiyara u ka siraw ɲɛna dɔgɔw bɛ se ka jɔ kɔw bɛ se ka mɔ min ye kɛnɛbaw ye u bɛ se ka olu sɔrɔ o la sa u nana ka na kamaru ɲɔgɔn kan min ye Sikaso mairie dalala la fala ye k'u kunda baba gouverneur o y'an muso ye dɛ madame Kante Marie Claire Dambele ale an ka madame ye fala ye ale ye Sikaso gouverneur ye olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen sa ale yɛrɛ bɔra ka kuma u fɛ a ko nin ma bala ale la koyi kabi ale nana ninnu de bɛ k'ale sekɔrɔba don ale ka sigi a ka baara ka nɔgɔya a bolo fala ye ni muso ngana ninnu don commandant de zone n'o ye sɔrɔdaso ka dagatigi ye Sikasokaw fɛ yen ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan mairie ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan min ye kamalenkuntigiw ni musokuntigiw ye fala ye bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se dugu yɛrɛ sigibaw ma olu ka cidenw fana tun bɛ yen musow ko k'u ye nin kɛ
k'a kɛ bonyamasegin ni waleɲuman dɔn ye bi lafiya min bɛ Sikaso marabolo kɔnɔna na a ka fɔ wolomasiri tabaw ye u k'a dɔn u y'a yira sa k'a fɔ ko nin tɛna kɔ tigɛ ko ye Fala ye olu ka dɛmɛ Fala fɛn fɛn b'u bolo u nana n'a bɛɛ ko k'a di sɔrɔdasiw ma sɛnɛfɛn fɛn fɛn b'u bolo u tilala ka sɛbɛn wari miliyɔn 1 n'a kunkanfɛn di ko k'o fana d'u ma Fala ye k'u k'o kɛ k'u boloma dɛmɛ yaasa basigi ani taa ni ka seginw ka lafiya dugu ni ɲɔgɔn cɛ k'a tɔnɔ duba fɔlɔ ko o y'olu musow ye Fala ye u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ko min ye Mali bɛnnen k'an k'an sinsin o kan Kitakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min bɛ yen n'o ye Koko Fata ye Ala ma hinɛ Mori Sumano la ORTM olu ka dugu do Fala ye kamalen dɔ k'a y'a yɛrɛ fa dɛ yɛrɛ fa in maa si t'a dɔn kun jumɛn na a y'a kɛ nka a kɔni ka janaja kɛra dugu in yɛrɛ kɔnɔna na yen maaw taara kosɛbɛ kamalenin tun bɛ yen maa t'a dɔn ani maa min bɛ ɲɔgɔn na maa t'a dɔn ko min y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ a kɔni y'a yɛrɛ fa de dɛ n'Ala sɔnna a ma min ye an ka sagabarikaw ye an n'olu na ɲɔgɔn sɔrɔ nin ko in na waati wɛrɛ Fala ye min ye premier ministre Sogɛli Kokala Mayiga ale ka sɛbɛnko ta nasira fɛ Fala ye ko ɲininkaliw bɛ ka tali kɛ min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye chambre d'instruction ye cour suprême na Fala ye a ye baara min kɛ san 2021 ka taa se san 2024 ma a musaka kow k'a ka sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka baara kɛ o de baara bɛ ka kɛ o de kan Mali ale ni Senegal dancɛla Fala ye min ye katakatanitigi minnu bɛ dibolikaw fɛ yen Fala ye ko u bɛna wari sarali daminɛ péage la dɛ décembre kalo tile 15 min ye baara in ye k'a kan ka don sen na ni ye kunnafoni di gafe min bɛ yen n'o ye Soir de Bamako ye u ko k'a musaka kan ka bɛn 50 ma han katakatani 50 péage la k'u kan ka o sara péage fana t'a lajɛ a fana k'a ɲɛda ni ɲɛ dɔɔni n tɛ bɔbɔrikɛni ni biribarikoni ninnu ni fɛn nɛgɛ kalakalani ninnu f'an k'an ka péagew lajɛ dɛ wa musaka ka don a donda fana fɛ fana Fala ye ale fana ye ni péage dilanna ale fana nafolo foyi man teli k'a bɔ an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na conseil des ministres ale kɛnɛ kan dugutigi ni wari dafara a ye passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da Fala ye kunun ko conseil des ministres ale kɛra laadala kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulubakaw fɛ yen nin kalo in tile 3 ko ɲɛmaaya tun bɛ général d'armée Asimi bolo u ye jɔyɔrɔ kelen di ministre ka baara bolodalen u y'olu fana olu dɔw lamɛn Fala ye jɔyɔrɔ ko ta fanfɛla la sa conseil des ministres a ye jɔyɔrɔ kelen min di o dira sɔrɔ ministre so ale ka yamaruya kɔnɔna na douane directeur général kura k'o kɛra Cheikhna Amala Jalo ye ale yɛrɛ inspecteur de douane ye ministre ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na sa ka kɛ ni sɛgɛsɛgɛli min kɛra n'o kɛra anw yɛrɛ ka kunnafonidi ministre fɛ sa n'o ye mara kamabɔli ministre ye bɔlɔlɔko ta nasira fɛ ani maraboloko hukumu kɔnɔna na ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira sen kan n'o bɛ tali kɛ cybercriminalité ale ni cybersécurité ko la n'o o sɛbɛnw sigira sen kan san 2026 ka taa se san 2030 ma o sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira sen kan sa k'o larawulili hukumu kɔnɔna na u mago bɛ adamaden mun na ka se ka baara kɛ o ko hukumu kɔnɔna na lakanako ta nasira fɛ bɔlɔlɔ siraw la ani a bɛ se ka kɛ tilennenya ni jɛlenya la cogo min na o baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi sen kan joona ale ye o ɲɛfɔli kɛ gouvernement mɔgɔw ye a y'a yira sa k'a fɔ nin waati kɔni na subahana mansinw tuma o tuma fɛn kuraw de bɛ bɔ a la yɛlɛmaw bɛ ka don a la bingaliw b'a la namaraw b'a la min ye bɔsin tigilaw b'a la musakakow fana bɛ a la jamanaw caman bɛ yen bi ani baarakɛdaw caman bɛ yen bi u kɔni bɛ magan kɔnɔna na sabula bɔlɔlɔ sira la maaw b'u ka minɛnw n'u ka sɛbɛnw k'olu ngalabuti u bolo
yaasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la sa Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na yan u ye hakili jagabɔ kɛ sa ko ka falen don kow la yaasa min ye cyber attaque ye fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ olu la cogo di o la sa gouvernement yɛrɛ ka marabolo kɔnɔna na sa u bɛna lajɛ min ye cyber sécurité k'o sigi sen kan gouvernement yɛrɛ ka mara kɔnɔna na min ye fɛɛrɛw ye sara ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye cyber sécurité ko bɛ cogo min k'o ɲɛfɔ maaw ka hakilinaw n'u ka sɛbɛnw bɛ se ka kɔlɔsi cogo min lakanako ta nasira fɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min fana sigilen don jamana yɛrɛ kɔnɔ sa yaasa ka se ka o bɛn sen ma bɔlɔlɔko ta nasira fɛ ale ni minɛn minnu bɛ n'u bɛna kɛ digitalisation ye k'olu bɛɛ lajɛlen don ba la ka ɲɛfɔli kɛ ka kɛ ni sɛbɛn min yɛrɛ bɛ yen n'o ye malikura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma ale ni yiriwali kuntalajan sɛbɛn min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o sigilen don sen kan ka lawaleyali baara kɛ san 2024 ka taa se san 2033 ma minisiri ale ka kuma ye tali kɛ o la minisiri min bɛ kiiri ko kunna sa ale y'a yira sa ko min ye don kɛrɛnkɛrɛnnen décembre kalo tile 9 nata in k'o ye dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli o don ye zen ta ye sa sifinw k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ siniɲɛsigi o tɔbɔtɔli hukumu kɔnɔna na don in ale bɛna na ɲɛnɛmaya ni décembre kalo tile 9 kɛrɛnkɛrɛnnenya baro sigi bɛna kɛ ɲɛfɔli bɛna kɛ maaw ye hakili jagabɔ bɛna kɛ yaasa dunko juguya ni yuruguyurugu ale ni faso nafolo suɲɛni o bɛ se ka dɔn cogo min na maaw bɛ se k'o kɛlɛ cogo min na Mamudu Kasoge a ka kuma filanan ye tali kɛ min na sa o ye k'a fɔ ko don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ sigi faso ka lakodɔnni sɛbɛnw ni o ye jamana yɛrɛ ka armoire ye o don u bɛna o baara fana k'an ka jamana kɔnɔ min ye décembre kalo tile 8 ka taa bila tile 12 la nin ye nin don in tako filanan ye zen ta bɛna tali kɛ ka kɛ ni san in kɔnɔna ye n'o ye seko ni dɔnko san ye a bɛ taa to sa min ye Mali yɛrɛ bugunatigɛ sɛbɛn minnu bɛ yen n'o y'an ka jɔyɔrɔ ye n'o y'an ka hymne ye n'o y'an ka devise ye ka taa se drapeau na bɛɛ lajɛlen ma olu ka ɲɛfɔ jamanadenw ye ka se k'a don bɛrɛ la u bɛ se k'a faamu cogo di fasoden ɲumanya waleyaw k'olu fana ɲɛfɔ baaraw ka kɛ fana ka se ka ɲɛfɔli kɛ denmisɛnninw ni sifinw ye ani maabakɔrɔ dɔw olu bɛ min bɛ baara kɛ ni drapeau ni maɲɔgɔnlaw ninnu ye u ka se ka ɲɛf'u ye fɛɛrɛ kɛnɛw fana bɛna sigi baro sigiw sa seko ni dɔnko tigilamaw olu fana kana jamana bugunatigɛ minɛn ninnu ka se k'u ɲɛfɔ seko ni dɔnko tigilamaw bɛ se ka baara kɛ n'a ye cogo min na k'a sɔrɔ dan ma sigi a ko la sabula a caman bɛ yen o tɛna nɔgɔya maliden minnu bɛ kɔ kan fana u bɛna olu fana lajɛ ka se ka ɲɛfɔli k'u ye a ko la minisiri min bɛ ji ni kuranko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a fɔ k'olu tun bɛ baara la novembre kalo tile 27 kɛrɛnkɛrɛnnenya la o kun ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen sen kan sa min ye jɛrɛjɛkulu ye jɛrɛjɛkulu bɛ ka tali kɛ bi yaasa an bɛ se ka kɛ ni bayɛlɛmali kow ye cogo min na ale ni waati yɛlɛma ka se ka kuran sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la pano solariw la o la sa min ye kungo kɔnɔnaw ye olu bɛ se ka lakana cogo min ka olu tɔnɔmabɔ ka kɛ ni kogo belebeleba min bɛ yen n'o a bɛ fɔ o ma ko grand milliard verte o lasagoli ka se ka tɔnɔbɔ o la min ye kuran ye k'a sɔrɔ min ye an ma taji bɔ fala ye baara in sa u y'a yira sa ko ye kilowaati 309 ye a fanga kan ka kɛ o ye n'a sigira sen kan sa kilowaati 744 a bɛ se ka o taji o fɛn kɔni di bibi na marali kɛ n'o ye bateriw kɔnɔna na ye maa mun bɛ se k'a sɔrɔ sa n'o a bɛ fɔ olu ma ko ka olu sen don a kuran sɔrɔli la u bɛ taa se maa 1752 ma olu bɛ se k'o sɔrɔ min ye maa 8,666 olu fana bɛ se ka baara sɔrɔ min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli hukumu ale kɔnɔna na minisiri min bɛ sɛnɛko kunna ale conseil de ministre ladɔnniya sa k'u ye jɛrɛ belebeleba sigi sen kan jɛrɛ belebeleba min n'o o ye maa minnu bɛ yen ni olu ye minisiri ye sa n'olu kɔni bɛ jakungo kɛlɛli ko hukumu kɔnɔna na an fanfɛ bolow fɛ baara ninnu kɛra novembre kalo tile 25 Njaminakaw fɛ Tchad o baara in senfɛ sa n'o tun ye jɛrɛ 40nan ye a kɛra kumaw ye kuma minnu bɛ tali kɛ min ye komite in yɛrɛ a ka baara kɛcogo la ka ɲɛsin jakungo ma cɛncɛn fo ka jamanaw kɔnɔna na k'a daminɛ octobre kalo in na sa fo ka taa se octobre kalo tɛmɛnen ma u y'a yira sa k'a fɔ k'u ye baara min kun kɛ jɛrɛ 32nan na ani lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu kun kɛra u y'olu bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛliw kɛ novembre kalo tile 11 ka taa se tile 13 ma Wagadugukaw fana fɛ yen u y'o fana hakili jagabɔ baaraw fana kɛ o kɛra ɲinan san kɔnɔna na min ye jɛrɛ 32nan in ye sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a yira sa k'a fɔ k'o lakɔlɔsiliw n'o baara minnu kɛra sa ka taa jamanadenw fan fɛ maaw kan ka se ka wuli k'u jɔ bi ka jakungo kɛlɛ ni fɛɛrɛ minnu ye u y'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min ye taabolo 13 conseil de ministre ye o de labɛn ka se ka baara kɛ n'o ye jakungo kɔnɔna na jakungo ja bɛ se ka kɛlɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya cɛncɛn fo ka jamana olu kɔnɔna na o fɛɛrɛ 13 u bɛna olu baaraw sigi sen kan wa bɛn kɛra olu fana kan
ministre min bɛ n'ale bɛ baara ni baaradege hukumu kɔnɔna na n'o o ye Umu Sale Sɛki ye ale conseil de ministre ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ye lajɛ kɛ lajɛ min bɛ tali kɛ baara ni baaradege tɔgɔ la so ale la a bɛ se ka lawaleya cogo min na an ka jamana kɔnɔ min ye baara ni baaradege tɔgɔ la don ye sa ale kɔni baaraw taara kɛ joyilakaw fɛ yen novembre kalo tile 13 min ye baara in ye a senfɛ sa maa bɛ ko bɛ bolola baara hukumu kɔnɔna na u bɛ maaw dege baara la an ka jamana kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ka fɛɛrɛw lajɛ yaasa kalanso minnu bɛ yen maaw bɛ se ka se olu la cogo min na ka kalan kɛ baara in hukumu kɔnɔna na sa joyilakaw fɛ yen bolola baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'o y'u ka centre professionnel ye u y'o lakurakuraya o lakurakurayali bɛ tali kɛ min na sa baara bɛ se ka kɛ cogo min na ale ni yɛlɛmaliw bɛ se ka kɛ cogo min na min ye denmisɛnw bɛ se ka taa kalan kɛ cogo min na u y'a yira sa k'a fɔ ko musaka min kɔni kɛra ka se ka yɔrɔ in lakurakura u taara se sefa wari miliyari 3 miliyari 6 min ye miliyɔn 847 ba 332 a bɛnna o de ma musaka in bɛɛ lajɛlen bɔra jamana kun baara in kan ka kɛ kalo 6 kɔnɔna na o don gɛlɛngɛlɛnnen in fana hukumu kɔnɔna na sa min ye denmisɛnnin minnu bɛ yen ni jamanakuntigi yɛrɛ ye musaka d'olu ma olu maa 200 olu fana n'olu ye APS maaw ye olu fana y'u ka sɛbɛnw sɔrɔ n'olu ka baara kun kɛ sɛbɛnw ye minisiri min bɛ jagoko kunna ale conseil de ministre ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ sɛnɛ jamana minnu bɛ yen n'olu ye jamana 4 ye ka Côte d'Ivoire fara u kan olu ka lajɛ 9nan kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan novembre kalo tile 26 ka taa bila tile 28 na jɛɛrɛ 9nan in kɛnɛ ka sa min ye maa mafalenw bɛɛ lajɛlen nana gouvernement minnu bɛ yen n'olu bɛ kɔɔri sɛnɛ ka kɛ ni Mali ale ni Burkina ka laɲini ye Burkina ka lasigidenw Brésil ni Inde ta minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na olu fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan ka taa fara maa mafalenbaw kan minnu bɛ kɔɔri ko ɲɛdɔn kosɛbɛ min ye baara in ye sa a ye tali kɛ Genève lasigidenw tun ye baara min kɛ yen o kɔmasegi o n'o ɲɛfɔli u tun ye sɛbɛn min bila sen kan sa jamana 4 ale ni Côte d'Ivoire olu bɛ se cogo min na ka kɔmasegi kɛ ka kɛ ni jɛɛrɛ tago 14 min n'o kɛra minisiriw fɛ diɲɛ seleke 4 tɔgɔ la fɛɛrɛ min b'o kɔnɔ yanni san 2026 cɛ o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ka kɛ ni Cameroun kaw tagali ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen mun sigira sen kan sa Côte d'Ivoire ni jamana 4 fɛ o ye k'a yira sa k'a fɔ u yɛrɛ bɛ n'u jɔ kolo la bayɛlɛmaliw ka se ka kɛ fana min ye jamana 4 ale ni Côte d'Ivoire fɛ kɔɔri ko ta nasira fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jɛɛrɛ min kɛra Bamakɔ yan sa kuncɛli la bɛn kɛra sɛbɛn belebeleba kan sɛbɛn belebeleba min n'o o bɛna n'a to bi sɛgɛsɛgɛliw ni laɲini minnu kan ka kɛ ka bɛn ni jamana 4 ni Côte d'Ivoire ye olu ka se k'u ka o sinsin laɲiniw ka laɲini minnu sɔrɔla Balikaw fɛ ale ni Nairobikaw fɛ yen ka fɛɛrɛ sigi sen kan sa bɛnkan kura minnu sɔrɔla bolo ni ɲɔgɔnma ko ta nasira la ale ni bayɛlɛmali bɛ se ka kɛ kɔɔri bɛ se ka bayɛlɛma cogo min na jamana ninnu kɔnɔna na k'o fɛɛrɛw sigi sen kan yiriwaliko ni ɲinini ko ta nasira fɛ ani hakilina kura kow fana u k'u sinsin o kan kosɛbɛ min ye kɔɔri yɛrɛ ye ka se k'a don ba la jamana ninnu kɔnɔ ani kɔɔri tɔgɔla don min kan ka sigi diɲɛ seleke 4 tɔgɔ la san 2026 kɔnɔna na sa k'o ka se ka sigi sen kan jamana ninnu kɔnɔna na a ka lajɛ faaba dɔ ka ta sa Mali Burkina Niger Côte d'Ivoire Benin ani Togo ninnu bɛ se cogo min na ka taa lajɛ in kɛ ale dɔ la kelen kɔnɔna na minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa ko min ye dengue bana kɔni ye ko dɔ farala kan ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen in ta kan jamanakuntigi ko sa ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la tangalanw an k'olu matarafa yaasa min ye bana an bɛ se ka kisi a ma cogo min na sabula bana kunbɛn ko ka fisa ni bana furakɛ ye Bamako décembre kalo tile 3 san 2025 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali chevalier de l'ordre national lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la jamanakuntigi ka yamaruya kɔnɔna na ko ka CSRF kuraw olu lajɛ sa k'olu jɔ kɔrɔlen minnu bɛ yen k'olu dɔw fana falen an ka marabolo kɔnɔna na sa k'a lajɛ min ye dɔgɔtɔrɔso kura bɛ se ka jɔ cogo min président ale kɔni tun ye kabakuru fɔlɔw da Bamakɔ ya Korofinnakaw fɛ yen o tɛmɛnen kɔfɛ sa dɔgɔkun tɛmɛnen min ye ministre colonel major Assa Bajalo ye n'ale bɛ kɛnɛya ni maanifinya tɔbɔtɔli ministre kunna ale ye wuli ka jɔ kɛ sa ka taa Bamakɔ sigida 4nan kɔnɔna na n'o ye 4e arrondissement ye Fala ye a selen yen sa olu kɔni ka CSRF o cili o de bolodala
min ye CCRF ye a kan ka yɛlɛma i n'a fɔ Bamakɔ marabolo tɔw bɛɛ lajɛlen ta kan ka yɛlɛma cogo min ka kɛ ni jamanakuntigi ka laɲini ye min ye kɛnɛya tigilamaw ye lajɛba min kɛ n'o ye états généraux ye ale ka laɲini belebeleba de y'o ye yaasa maaw bɛ se cogo min na ka kɛnɛya kɛ yɔrɔ ɲɛnamaw sɔrɔ sa ale ni jɛya ale ni minɛn ɲuman bɛ se ka sɔrɔ ka k'a kɔnɔ cogo min o la sa Asaba Jalo ale kɔni yɛrɛ donna tracteur kɔnɔ koyi min ye koko kariliko fɔlɔ k'o ɲɛfɔlɔ k'o kɛ yaasa k'a yira dugudenw na ko baara in kɔni ko a bɛna sigi sen kan Asaba Jalo ka o tagali senfɛ sigida 4nan kɔnɔna Falaye a y'i sinsin min kan tiɲɛ don yɔrɔw bɛ ka kari tiɲɛ don CCRF cira nka o nana ni conteneurs ye maaw bɛ se ka furakɛ cogo min sabula ko jamanakuntigi y'a fɔ ko baara kana jɔ min ye furakɛliw ka to sen na so jɔli kura olu baaraw fana ka to sen na yaasa maaw kana na gɛlɛya wɛrɛ sɔrɔ o la sa a y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u ka dɔgɔtɔrɔw faamuya o ko hukumu kɔnɔna na yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw kɔni labɛnnen don bi ka na ni minɛnw ye yaasa u bɛ se ka kɛ cogo min dugutigiw ka ɲɛma ale ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaw ma u ka nin baara in na min bɛna n'a to olu nagakɔrɔla la u bɛna kɛnɛyaso belebele sɔrɔ min bɛna u mago ɲɛ kosɛbɛ ka fisa tuma bɛɛ ka wuli ka taa yɔrɔ janw n'a ye minisiri n'o ye Asaba Jalo ye ale yɛrɛ ye jamanadenw fo kosɛbɛ u ka nin faamuyaliko ɲuman na wa fana k'a ɲini u fɛ u k'u cɛsiri dɔgɔtɔrɔso ninnu mana ban a bɛ se ka minɛ ka ɲɛ cogo min na ka baara k'a kɔnɔ a y'a sinsin min kɔni kan kosɛbɛ k'o ye jamanakuntigi ka laɲini ye baara bɛ to sen na furakɛliw fana bɛ to sen na min ye sojɔ ninnu ye olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ka hakilila jigi kɛ dɔrɔn k'a fɔ ko min ye jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi ye ale yɛrɛ de ko sa ko ka nin baara ninnu kɛ a hukumu kɔnɔna na sa min ye yɛlɛmali min bɛna kɛ CCRF Bamakɔ kɔnɔna na ale ni dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ yen n'o bɛ taa olu bɛna yɛlɛma ka kɛ dɔgɔtɔrɔso districts ye Falaye min ye dɔgɔtɔrɔso fana kuraw olu bɛna jɔ jamana yɛrɛ fana kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔso dɔw bɛ yen sa olu kɔni bɛna falen i n'a fɔ CCRF ninnu ta filɛ cogo min na nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la région kɔnɔna dɔw fana na a bɛna jɔ a bɛ taa bɛn dɔgɔtɔrɔso 15 de ma yaasa baaraw olu bɛ se ka kɛ cogo min na min ye Asaba Jalo ye baara kalifalen don maa mun na a y'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn cɛsiri ni timinandiya la yaasa laɲini min kɛlen don fɛ sa kalo 12 kɔnɔna na baara ninnu bɛ se ka ban cogo min na dugudenw bɛ se ka u sɔrɔ seko ni dɔnko ta nasira fɛ biennale tumutukaw fɛ yen a kɔni to kɛra panko 1 ani ɲɛwawa ye minisiri Mamu Dafe ale tun taara tumutukaw fɛ yen baara in senfɛ sa tumutu yɛrɛ jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yen n'olu sigilen don biennale labɛnni kama n'u minnu kan ka jamanaw bɛɛ lajɛlen jamana turupuw bɛɛ lajɛlen kunbɛn sa Mamu Dafe n'olu kumana a yɛrɛ sa ka fɔ Falaye ka fara Tɔnbukutu ka marabolo 19 olu de bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen décembre kalo in tɛ wa nin kalo tɛ wa kalo tile 18 ka taa bila tile 28 na tile 10 kɔnɔna na Mali denmisɛnninw bɛ taa bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ tumutukaw fɛ yen nka min ye ka kɔ o ɲɛ sa nin kalo in tile 14 k'a lajɛ ni minɛnw ɲɛna ni ko sigira sen kan yanni tulonkɛ yɛrɛ ka daminɛ a fɔ ma ko pré-lancement o kan ka taa kɛ Mamu Dafe ka tagali senfɛ min ye tumutu sɔrɔdasiw ka ɲɛmaa ye gouverneur ka ɲɛmaa dugudenw yɛrɛ ye jɛkulu minnu sigi seko ni dɔnko tigilamaw baara kalifalen don maa maa la Bagun Kante n'a ka commission maaw fɛ ka taa se Mamari Jara ma Falaye nin bɛɛ lajɛlen minisiri ye bɛɛ lajɛlen lamɛn u ye yɔrɔw bɛɛ lajɛlen lajɛ ka munumunu salo kɛ o la sa ni Ala sɔnna a ma dɔgɔkun wɛrɛ min ye pré-lancement ye u bɛ taa kɛ baara tɔ kan ka kɛ cogo min jɔnni bɛ jouer su ni su min na o tirage fana kɛra ka ban a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye tumutu biennale Falaye ale ni jamana tɔw ta tɛna kɛ kelen ye Ali Fari ka tɔgɔla so min jɔlen don n'o ye ɲɛnajɛso ye ɲɛnajɛw na kɛ o kɔnɔ min ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen fana natɔ don Mali la Falaye ni a bɛ fɔ ma sa ko haute étude civilisation ninnu olu fana kan ka taa baara kɛ centre Ahmed Baba ale kɔnɔna na min ye tumutukaw fɛ yen gintanba 3 o de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yen festival vivre ensemble ale b'a daminɛ ni kalo in tile 15 ka taa kuncɛ kalo tile 18 biennale yɛrɛ dayɛlɛli don min ye conférence belebeleba min kan ka kɛ fana o fana bɛna sigi sen kan Flamme de la Paix Djinga River monument min bɛ yen n'o ye biennale yɛrɛ monument ye laadalatigiw ka yɔrɔ Falaye nin bɛɛ lajɛlen kan ka maaw bisimila ka maaw fɛ minisiri ko k'a ye min ye a bɛ maa ɲɛjɔyɔrɔ bɔ dugudenw yɛrɛ ye layidu ta Falaye ko tumutu to kɔ han nka Ala sɔnna a ma min ye nin kalo in tile 14 ye ɲɛbila baaraw an na y'o kɛnɛ kan ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye yanni biennale yɛrɛ o ka daminɛ wa festival vivre ensemble n'o ye Sala Mayiga ka festival ye an b'o fana baara kɛ kunungo minisiri Mamu Dafe a ka baarakɛyɔrɔ la min ye wɔlɔfɔw ka dɔnkilidalamuso n'o ye Kumba Gawula Sɛki ye a y'ale bisimila Falaye Kumba Gawula Sɛki ale bɛ Bamakɔ yan sabula min ye festival dɔ b'ale bolo o festival in tako 2nan ye nin ye ko festival international les chants de Lenguer
lingero tɛna kɛ a dɔnkilida tɔgɔ ye sa wa ko min ye nin kalo in tile 10 ka taa bila tile 12 la bamakɔkaw ka CICB kɔnɔna n'o ye Segu Disaka yɔrɔ ye CICB min bi ni a kɛlen no ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn na ɲɔgɔn ye kow la jɛlenya ni tana sira fɛ fala ye k'a bɛ taa kɛ yen minisiri Mahamudu Dafe Kumagawula Sɛki y'a wele k'a ka ye kɛnɛ kan fala ye minisiri Seko ni Dɔnko minisiri Mahamudu b'a wele Seko ni Dɔnko kɛnɛ kɔni nka o na y'o la Mamu ko k'a bɛ ye a bɛ Kumagawula Sɛki ka ɲɛnajɛ a b'a diya a bolo min ye minisiri so maaw ye u bɛna wuli ka jɔ kɛ sa yaasa ka se ka baara kɛ fɛn fɛn mana sɔrɔ na fala ye a bɛna kɛ ka muso ni denmisɛnw de dɛmɛ ko ye Kumagawula Sɛki ale bi a sabula min ye sida ye o fana ambassadrice don nka kabini salon sini ko a ye laada sigi k'a fɔ Bamakɔ kɔnɔna yan ale ka festival bɛ kɛ Bamakɔ yan sabula ale b'a dɔn k'a fɔ maliyɛnw cɛsiri ni timinadiya mara n tɛ wɔlɔfɔ don nka nin waati na ani Mahamudu Dafe ye ɲɔgɔn ye fala ye min ye an ka minisiri min bɛ bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛ kunna général de corps d'armée Ismaël Wage nin waati na a bɛ Maroc min ye Maroc jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri n'o ye Nasser Bourata ye ani o ye ɲɔgɔn ye ka bɔ fala ye Wage ani maa wɛrɛw fana kan ka ɲɔgɔn ye maliden minnu bɛ yan n'olu fana kan ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya a taalen no ci teliman na yanni a ka sigi ka na kɔma segu kɛ an bɛɛ lajɛlen ye kunungo min ye Mauritanie Marɔkukaw olu ka lasigiden so maaw ye nin bugunatigɛ bila u ka bɔlɔlɔ sanfɛ fala ye komi ye Wage k'a sera ye e dun b'a dɔn fana Wage fana fala ye bɛn ni kelenya minisiri hakili dɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko ninnu caman b'ale de bolo kɔrɔnfɛya ko in na ni Alizeri ko a donse a bɔse ni Wage bilara ka taga Marɔkukaw fɛ Alizeri y'a ka jaabi sɔrɔ sa dɛ Alizeri y'a ka jaabi sɔrɔ nin ye Maroc jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ lasigiden so olu ka fasiri ye min bilalen no bɔlɔlɔ ale sanfɛ nin waati na fala ye diɲɛ seleke naani ka tɔn n'o ye Nations Unies ye olu ye résolution dɔ ta sa k'a jira k'a fɔ ko min ye Israël ye a k'i senbɔ dɔɔni dɔɔni Golankaw fɛ n'o ye Siri ye jamana 123 olu de kɔni ko ka baara in kɛ min ye jamana 7 ye olu ma sɔn a ma min ye 41 ye olu yɛrɛ minɛ Senegalikaw fɛ fala ye min ye Gambikaw ka kankaran dɔ ye sa n'o o ye Gambi paramilitaire maakɔrɔ dɔ ye Sana Manjang ko u kɔni a di Gambikaw ma sabula maa min don ale kɔni kun kɛlen ka kɛlɛbolo sigi min ye Senegalikaw tun y'a minɛ Casamançakaw fɛ wulikajɔ senfɛ sa jamana filaw ka bɛnkan na u y'a di olu ma Gabonkaw fɛ olu ka minisiri min bɛ dunanjigisow kunna fala ye n'o ye Pascal Oge Sifon ye k'a tun b'a fɛ ka 5 don fiɲɛ na min ye maa kofɔlen ye sa u y'a minɛ k'a bila kaso la a bolitɔ sabula a yira k'a fɔ ko min ye sefa wari miliyari 10 ɲɔgɔnna k'o tununa a kɔ waati min na sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni fɛnw wɛrɛ ale yɛrɛ kɔni kun y'i ka kasaw fara ɲɔgɔn kan sa a bɔtɔ Libreville fɛ u y'a caron k'a minɛ ka na n'a ye ka taa bila kaso la nin waati na sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na min ye Faransikaw fɛ ye dɔnkilidala min bɛ n'a fɔ ma ko Buba ko ale tun ye nɛni ta ka ɲɛsin maa dɔw ma n'o ye télévision ja baarakɛla dɔw ye Lila Landaw ko a ka ko ser'o ma min ye sɛbɛnnikɛla dɔ fana ye n'o ye Tristan Mentane ye a kun y'o fana lajaba fala ye ka ko ta bɔlɔlɔ sira fɛ ka jatigɛ ta ka ɲɛsin olu ma a ka kiiri k'u y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a bila waati wɛrɛ la tribunal correctionnel la Faransikaw olu fɛ yen Union européenne jamanaw u y'a yira sa ko olu yɛrɛ bɛnkan sɔrɔ u ka députés ni ɲɔgɔn cɛ fala ye min ye san 2027 k'u si tɛna maga min ye Irisilakaw ka gazi la ko bɛnkan sɔrɔla a ko la nka jamana dɔw bɛ yen olu ko f'u ka taa kɔmasegin k'u ka jamanadenw ye sabula ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan o kɔni bɛnna na nka u k'a to fɔlɔ a ka dantigɛ san 2027 k'u bɛna ban pewu Irisi ka gazi u t'a ta Israɛlikaw y'a yira sa k'a fɔ kunungo ko min ye bande Gaza maaw ye fala ye n'o ye Palestine ye k'u bɛna olu cɛ ka bɔ yen ka taa n'u ye Egypte sabula bɛnkan min sɔrɔla ni Trump ye bɛnkan sɔrɔ bɛn ni kelenya la fala ye k'o bɛ o yamaruya u ka se ka o baara in kɛ Irisilakaw ka jamanakuntigi n'o ye Vladimir Poutine ye ale ye welitugukaw fɔ n'o o ye lamɛrikaw ka maa ye maa min bɛ bɛnkan ɲinini na Ukraine ni Irisi ni ɲɔgɔn cɛ ale bisimilara kunungo min ye jamanakuntigi fɛ n'o ye Vladimir Poutine ye fala ye heure 5 min ye Amerikaw ka maa cilen ka na ale nana sa ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye u ka chargé d'affaires ye ɲɔgɔnye in fana kɛra ka min ye Vladimir Poutine ye
ale fana y'a ka minisiriw wele a n'a ka maaw bɛ minnu ye jagokɛlaw ka kow ye minnu bɛ irisilakaw yɛrɛ ka sɔrɔ ko sinsinni baaraw kɛ olu wele jɛkulu fila in bɛɛ lajɛlen sigira Fala ye ɛri 5 kuma a yera k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ n'i y'a bakuruba ta i b'a fɔ ko bɛnkan sɔrɔla ko nka ko min ye Vladimir Putin ye ko a kɔni a ye foli ta ni ka ɲɛsin Donald Trump ma min ye baara mun filɛ nin n'a kɛlen don k'o da ni kan bɛnkan kun fɔlɔ kun ye min ye Fala ye ko yalama irisi bɛ dugu minnu kɔnɔ k'o bɛ kɛ cogo di irisi kɔni sago ye ale kana bɔ yen ale ka to o kɛra ale ta ye ka ban Amerikɛnw ko k'olu ma jɛn n'o ye Fala ye u ma bɛn o la min ye kuma tɔw senfɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ mun na o ye k'a fɔ nin yɔrɔ in na sa min ye marifaci ye u ka se ka jɔ u ka sɔn fana min ye irisilakaw ka sɔn lajɛ wɛrɛ ka sigi sen kan lajɛ min b'a to sa u bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min ni hakilinaba ninnu k'olu dangɛnɛma ɲɔgɔn ye min ye don nataw la sa min ye Putin ye k'a ka kan fana ale ni Trump yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye ɲɛŋɛ min ye Trump ye Putin ye Fala ye ale t'a fɛ Européenw ka y'a kɛnɛ kan dɛ ko kuma kɔni kun cɛra min kan hakilina ɲuman min kun bɛ ka ɲini irisi ka sɔn ma ka don da in yɛrɛ fɛ k'o fɛɛrɛw sigira sen kan n'Ala sɔnna ma jamana fila in u kan ka communiqué kɛ ka ɲɛfɔli kɛ Fala ye CEDEAO maaw u bɛ Guinée Bissau kaw fɛ yen nka Guinée Bissau jamanakuntigi bɛ ɲini ka na kɛ kɔnɔ dugundan ye Fala ye kabini a bɔra Guinée palais kɔnɔna na Fala ye n'a taara wɔlɔfɔw fɛ yen a ye tile damadɔni kɛ yen a bɔra yen ka taga min ye Congo Brazzakaw fɛ yen a bɔra yen kunun an y'a mɛn k'a sera Marɔkaw fɛ yen nin laban ye Mali ye yaw Fala ye ko parce que ko min ye Maroc ye n'a bɔra yen fana a kan ka taa Portugal o tɛ munumunu salo ye a laban bɛ s'anw ma yan o an b'an ka kunnafoniw kun cɛ ni min ye Fala ye o ye Kayi kɔnɔna na ye an ka cɛkɔrɔba n'o ye ba Elhaji Ami Ɲan ye ale fure nana kunungo ka bɔ wɔlɔfɔw fɛ yen pankuru bɔra Dakar ka taga Kayi yɛrɛ directement kɛnɛ ka ye sa maa min tun bɛ o ye Kayi marabolo yɛrɛ ɲɛmaaba ye n'o ye général de brigade Musa Sumare a yɛrɛ denkɛ fɔlɔ n'o ye Amadu Ɲange n'an b'a fɔ ma Vieux Ɲan ka taa se balimaw ni sinjiw ni terisiraw ni limanaw bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen nana ka na min ye fure ale kunbɛn o kɛnɛ ka sa an baarakɛɲɔgɔn min bɛ yen n'o o ye Kayi info ye Kayi TV n'o ye Ɲani ka télévision so ye Fala ye olu ye ja dɔ d'an ma an ka jɛ k'o filɛ. Ka bɛn ni bi araba ye desanburu kalo tile 3 san 2025 an ka cɛkɔrɔba ɲuman ni ale ye Elhaji Ba Ami Ɲan ye ale su nana an fɛ Kayi yan nɔ ni cɛkɔrɔba ɲuman min ni Ala y'a miniji dɔgɔya ka bɛn ni karidon novembre kalo tile 30 san 2025 Senegalikaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnyara wa faaba kɔnɔna la ni o ye Dakar ye o kɛra dusumakami ye Mali bɛɛ lajɛlen ma cɛ ani muso kɛrɛnkɛrɛnyala Kayikaw o de kama bi araba wurada in na ka bɔ aéroport Dagdag la ka taa fo a ka denbaya kɔnɔna la Ba Ami Ɲan ale su sɛnsɛnna Kayi marabolo ɲɛmɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnyala Kayi ɲɛmɔgɔba yɛrɛ ni o ye général de brigade Musa Sumare ye ka taa se a ka denbaya ma a teriw a jɛɲɔgɔnw sigiɲɔgɔnw fo ka taa se Kayikaw bɛɛ lajɛlen ma. Bahame hɔrɔn don yɛrɛwolo don silamɛ don fantanw fa don Falaw jigi don bɛɛ lajɛlen fa de don kabini Ala ye n da ma deli k'a ye k'a ye forage dayɛlɛ a ka sɛbɛn kan k'a fɔ ko c'est un don de la famille Ɲang a ma kɛ fɔlɔ a ma deli ka action ɲuman foyi kɛ k'a fɔ k'a b'a tɔgɔ de sɛbɛn a kan a y'a kɛ fɛn jumɛn kama fisabililayi an bɛ dugawu k'a ye Ala ka hinɛ ni silamɛsu bɛɛ lajɛlen na Allahumma afirlahu wa rahmahu. N bɛ se ka min fɔ Elhaji Ami Ɲan kan ne ni Ami Ɲan ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ san 16 an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ale tun ye chambre de commerce président ye ne tun ye chambre de commerce secrétaire général ye san 16 in kɔnɔ vraiment ne ma tigɛ a la cɛkɔrɔba ɲuman don silamɛ don ladiri don ayiwa n'a a sara bi anw kɔni tɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ an bɛ se ka dugawu de kɛ Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa k'a ye ka fara jɔn kunnadiw ma. Kogo tun t'an ni Ami Ɲan cɛ an fa teri don an y'a wele Ba a ye nin bɛɛ k'an ye a ye ji d'an ma k'an ko a ye dumuni d'an ma an ka dumuni kɛ a ye an don silamɛya la a ye ko caman k'an ye vraiment ne kɔni b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a jigin yɔrɔ ɲɛ k'a fara kira ka jama kan. Anw ye ni cɛkɔrɔba in na sɔrɔ n'a mɔdenw de
a n'a denw n'a ye n cɛ ye don o don n bɛ se ka min seereya ni n yɛrɛ ye a b'a fɔ ne minɛ i k'a sanba sirifukɛ ba ma a ka hinɛ n'a ka makari ne bɛ minnu nɔfɛ olu fa saya bɛ san 30 bɔ bi a y'u ɲaji cɛ dogo la k'u ɲaji cɛ bange la ka jɔ ala ye ka jɔ a kira ye an bɛ soli caman k'a ye an bɛ ala deli ala ka ɲininkali nɔgɔya ye ala k'o k'a ka ala y'a barika kosɔn hamiya a ɲɔgɔn tɛ mali kɔnɔ a ɲɔgɔn tɛ yɔrɔ si an kɔni b'a dɔn silamɛ don a ka nafolo a y'a di silamɛw ala ka hinɛ ala ka aljanna kɔnɔ allahumma salli ala sayyidina musallim kayi ko ko mana wuli an b'a ye an b'a ka denbaya a ka denbaya bɛɛ ɲɛsi o kɔnɔna ma ka duwawu kɛ ala ka hinɛ la ka dayɔrɔ sumaya hamma ɲangi a ka ko tɛ se ka fɔ ka ban ni ko hamma ɲangi an ka kɔrɔbɔrɔ an b'a fɔ baji hamma ɲangi ye baji de allahu taala mɔgɔ kun bɛ hamma ɲangi la ka tɛmɛ an yɛrɛ kan fantaw jigi miskinaw jigi ala ka hinɛ hamma ɲangi la ala ka yafa kama hakilina jigina alhaji bahami ɲanka ale ka suturaliw bɛ kɛ an fɛ ka yan nɔ jumadon desanburu kalo tile 5 san 2025 an b'a fɔ ko ala ka hinɛ ani silamɛsuw bɛɛ lajɛlen na falaye kayi bɛ fasini an bɛ dugawu kɛ min ye bahami ɲangi ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti min ala k'o nɔgɔya an bɛ taa jɛmi ala k'o nɔgɔya ala ka ɲininkali bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ma ani an ka fure bɛɛ lajɛlen ala k'u bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya a k'an bɛ waati wɛrɛ ni ala sɔnna ma falaye keyita y'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ se k'a ye cogo min ala ka tile hɛrɛ caya an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a ye dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45